balma ami fulida man watina mali kono mali kokan ambiya be fun watina kumo ayra nyewala anga video ke oroni yoroto tikile kusebe am flani bangine da wala anana doka terani laje wala ani ati yorota kanga fara chichi wala kabo yorola donc ambalo ama fayna ka ire abonné ni shayna kusebe wala sa kuna fulum bina kana seka afako ni mali re jatemene ka mali problème jatemene problème munum be ni obe mali la ni obe ka sawabe ka adama don senyongoma ka chawni muso senyongoma ka juju ni mo senyongoma ikara la ka fo abe talike femna o yedu ko de o ye sokode o ye sojode o ye tre kode balmaw ibatanga tribunal la bay ka fo mangane kacha kusebe fami anka kiritika warawla parfa bi yere nyinga okuma hamina ko warate mo wala ni du ko kelete wa hamima warate mo wala ni soko kelete wa ibaye ka fo adamano ka entrepreneuriat bara anyeshin boma iba soro mo ko de bara ke sam mo sam bisaba sam binani ka wari kerengere ko ka ta sojo somi ni dondo bisaka toy somi ni dondo itna dakono somi ni dondo ibita dafa warafe ikara la kafo adama don obi nyon kele ode kama adama don obi nyon kele ode kama adama don obi nyon ka hakem nola wa eba soro wale obe mamuno be no fara siti ku yi ulu de bita kata mo ka terengana mo kata war di anga kumadola chake dawla wala saka mo ka terengana mola kitika terrain sané titre foncier bala kata titre foncier wara bala ka foko ulu tarido ikara la kafo mo do be ka mungo ko le dine mo mo do be ka mungo ko le islamo de mo do ka mungo ko ole faso don ye ko le be jamana ka herefa ke fara musoka e ba soro bebe ni barala nga jamana konna dugukolo ko abene aga fay adamano terrain sanko sojo ko adamano bemira orima ka soro secteur worobe anga jamana kono mo be se ka nyeshu mo no ye anga senefam payele mendi payele menu ye no ye alebi katase alebi anga yiridon ye anga dugukolo fen ye mo be na folo bu bolo o to so nga nyeshi olu secteur ma wo bu nyeshi terrain ko ma wo mo bula sokotula dugukolo gotula nga abolu bolo kaba fo kata mo woro ta kata amene olula wala sa olu kaseka akaseka siye obolo ukaseka togo yala borgo orola tenen moane bene bolo tenen bisaba de bene bolo ne sultan ko de joy amfe ne de bone bolo amfe wa karamo che o baraka a heraj mere bise anga jamana mani tonte a heraj mere bise anga jamana duma fo bega miri kata usradika ibaye ka fo terenko ade kera sababu yedu koloko ka kelewul adama don nyonche ka ke sababu ye société re konana gelado mo nyonche wa miya a juguya c'est que on chakeda mu no ye gouvernement baraka raw do yi madala iba soro abeke no luka complicité abeke no luka ali be nganam ye e baye ka fok ma jama meru to goti bonu kono na meru do menana ka du kasola ka sababu ko du koloko yi akko jelentere orela jamana nyemgo kanga seka hakili soro dukuloko aga seka jeya jamana yokono na dukuloko soko aga seka jeya jamana yokono adamado wa yorondo bana bala mamunu farabe ni oluye dugulo soro no oluye sojo ibaye ka fo obo mogodo de bla olube ka location mali kono ni be location kuma de lama amano gore ni be location na mogo bulu kuma do la abakolo nyene awe mo locataire de mogo tawde aw komani alay woni ni here min kaka ani o here manga iba men dowda nubna sojo ka bla location na ko mo bi ka kono shima haga me kanga sanka kala o shima haga tikala nege qualité mamunu kanga sanka kala o nege qualité matikala béton kanga ka armée ka ce niveau muna béton te armée ka se so konana epeseri akanga ka chuko muna wala sa kadon ka foko adama ne do bena ka kono adama ne de bena ka nyama ka kono epeseri tike eba me oda ay ni nega insan abana so bena di location na de ay ni shima haga ni kala so bena di haga location na aga ay ni dimension ke so bena di location na ibita do ka chambre anti chambre abike ina fo shekulu ko show de bena maray ni ka likelindo akona kama sécurité blé fin wara tseka do akona blé kasoro ale rebe so munun kono ale re ka salon ganzan abe so mun kono doka du terrain de do ale re ka salon ganzan o doka du terrain
ale yɛrɛ ka ɲɛgɛn o ye dɔ ka sama ye ale yɛrɛ daga yɔrɔ an b'a fɔ k'a fɔ i bɛna so bila location na k'a ka kɛ ten mais a ka kɛ fɛn min bɛ yen adamadenw bɛ se k'o yɛrɛ y'a kɔnɔ o de la Mali gouvernement kan ka fɛɛrɛ ɲini pour que norme dɔw ka se ka respecter so joli la k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka so jɔ ka mɔgɔw bila kɔnɔ ni épaisseur in a ka nin respecter ni nɛgɛ hakɛ in a ka nin respecter ni ciment hakɛ in a ka nin respecter ni délai hakɛ in a ka nin respecter an b'a ye k'a fɔ kuma caman an ka jamana ninnu kɔnɔ a b'a mɛn k'a fɔ ko so dɔ binna nin kɛra tantɔ nin bɛ ten adamadenw bɛ ka boli wari nɔfɛ mais adamadenw yɛrɛ tɛ ka u yɛrɛ ka nin lakana adamadenw bɛ ka boli ko diɲɛ hɛrɛ mais olu yɛrɛ ka nin lakana ni adamadenw ka sara t'a la n'i bɛ location na tuma dɔ la a bɛ kɛ sotigi ɲɛna ko e ye mɔgɔ tɔ de ala k'i ci i ni sotigi ka kɛ so kelen kɔnɔna na e ka to ka nan duman dun ka sɔrɔ sotigi yɛrɛ tɛ k'o nan duman sɔrɔ kɛlɛmisɛnninw bɛ ti ban n'i y'a sɔrɔ sous-compteur de b'i bolo i ka courant jenina dɛ i ka courant yɛlɛla dɛ i ka denmisɛnninw bɛ ten dɛ n'i y'a sɔrɔ denmisɛnninw b'i bolo kɛlɛw bɛ tigɛ e la sabula e bɛ situation minnu na o ɲɛngoya b'a la tuma dɔ la i bɛ mɔgɔ dɔ ka so kɔnɔ mais i bɛ situation min na o ka fisa ni sotigi yɛrɛ ta ye parce que a bɛɛ bɛ dépend bɛɛ n'i ka adamadenya faamuya cogo la i ye lamɔ min sɔrɔ i ka vie la i bɛ fɛ i ka adamadenya ka tɛmɛ cogo min a bɛ kɛ o cogo la mɔgɔ bɛ yen so b'u bolo mɔgɔ bɛ yen so jɔlen b'u bolo mais hakilina dɔw kama u bɛ taa so ta location na parce que bɛɛ n'i ka hakilina de don o fɛn na a b'a ye donc location kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ b'a la o ɲin tɛ n'u i b'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔ dɔ ka so la location na o ɲin tɛ u bɛ so kalifa agence dɔw la minnu fana bɛ ŋanamu kɛ tuma dɔw la a sigilen bɛ to ten dɔrɔn a bɛ se ka kɛ sotigi ye walima mɔgɔ wɛrɛ ko non ko dɔ farala so sɔngɔ kan ko so sɔngɔ tun ye 4000 k'a kɛra 6000 ye k'a bɔra 6000 k'a kɛra 8000 ye wa tuma dɔ la u b'o baara ninnu ta i b'a sɔrɔ o tɛ taxe sara o tɛ impôt sara nka valeur ma fara so kan a ma foyi kɛ ka bila so la min b'a yira k'a fɔ dɔ ka kan ka fara so sɔngɔ kan an balimaw nin bɛɛ ye tɔɲɔniw de ye sotigi minnu bɛ baara nin baara so kan nin bɛɛ ye tɔɲɔni de ye n'i y'a sɔrɔ i ye dɔ fara so valeur kan n'i y'a sɔrɔ i kɛra sababu ye ka na ni yɛlɛmani dɔ ye so kɔnɔ i bɛ se ka bɔ suko ni dugujɛ cɛ ko kana dɔ fara so sɔngɔ kan ka na dɔ fara so sɔngɔ kan ko parce que ko se b'i ye ko parce que k'a bɛ tan a bɛ tan tɔ caman ye so jɔ o ma fɛɛrɛ kɛ ka wari sɔrɔ sira wɛrɛ ɲini u yɛrɛ la harcèlement o bɛ daminɛ ka ɲɛsin hali bi mɔgɔ minnu b'u ka so kɔnɔ kalo sara mana se aw tɛ lafiya ka taa kɛ yɛrɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ adamadenw ni sara bɛrɛ t'i bolo i ka sɔrɔ yɛrɛ bɛ taa bɛn i ka location wari ma ni i ka malo bɔrɔ i ka nasɔngɔ ni i ka location bɔ a la dɔrɔn ni kuransɔngɔ bɔ a la dɔrɔn foyi t'i bolo bilen k'i bɛ se k'o mara ka kɛ fɛn ye don nataw la ka fɛn wɛrɛ hakilina ta don nataw la adamadenw an tɛ miiri ɲɔgɔn na an tɛ miiri ɲɔgɔn ka hɛrɛ la n'i y'a ye dugu bonyana adamadenw de sigila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ de n'i y'a ye a fɔ ko duguba mɔgɔw de bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ parce que an b'a dɔn n'an sigila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an ka lakana bɛ ɲɔgɔn bolo de an ka hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo de fo an kan ka miiri o de la n'an miiri o la an b'a dɔn k'a fɔ tɔɲɔni dɔw bɛ yen an b'olu dabila tɔɲɔni dɔw bɛ yen an b'olu dabila mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'olu ye location na k'a fɔ k'olu bɛ sigi ɲɔgɔnmaw ye olu kɛlɛmisɛnninw tɛ ban tuma caman an balakaw olu de fana b'a kɛlɛ daminɛ tulu mankan bɔla dɔ ka daga kɔnɔ mana sase dɔ cɛ dutɔ ni mana sase finman ye ale fana bɛ se ka miiri ka ɲɛngoya de miiri ten ni dibi seko de dora ani duma de dora ɲɔgɔn filɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn lajɛ ɲɔgɔn dakɔrɔbɔli locataires ni ɲɔgɔn tɛ i b'a sɔrɔ tuma dɔw la du yɛrɛ kɔnɔ an minnu bɛ yen ko dɔw bɛ yen a kɛra kuranko ye a kɛra ɲɛgɛn entretien ye a kɛra fɛn wɛrɛ ye i b'a sɔrɔ tiɲɛni dɔ bɛ kɛ du kɔnɔ bɛɛ b'a fɔ k'a bɛ sigi tuma dɔ la ka sotigi kɔnɔ o ko la k'a sɔrɔ o mɔgɔw yɛrɛ bɛ se k'o ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye o ye ko ye ko min fana man ɲi adamaden bɛɛ n'i gɛrɛsɛgɛ don diɲɛ in kɔnɔ a ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka fara hɛrɛ la o de ɲɔgɔn tɛ an bɛ ɲɔgɔn kan bi sini an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sira wɛrɛ kan munna an minnu bɛ mɔgɔw ka so kɔnɔ a tɛ bɛn adamaden an mana sigi a mana kɛ cogo cogo don dɔw la gɛlɛyaw bɛ na munna a tɛ gɛlɛyaw miiri ka taa miiriya ɲuman sira kan pour que ka yɛrɛ k'a fɔ bi anw kɛlɛla an ka kɛlɛ ban ni ɲɔgɔn cɛ walasa don nataw la an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sira wɛrɛ kan fo mɔgɔw k'o de faamu mais dɔw b'o de kɛ k'olu de ka kegu n'a fɔra ko wari bɔ sira olu b'u yɛrɛ kɛ kegumanw de so bɛ yen so entretien aw ka sara t'a la aw de b'a kɔnɔ yen a ɲɛgɛnji kasaw a sosow n'a fɛnw n ko aw denw de bɛ yen aw yɛrɛ de tɛ yen wa ni bana aw y'o sɔrɔ sotigi de bɛ n'aw furakɛ sotigi kɔni tɛna so d'aw ma k'a fɔ k'a bɛ tila k'aw furakɛ parce que ko bana y'aw minɛ fo bɛɛ k'a ka hakili to o yɔrɔ la an ye kɔlɔsili dɔ kɛ an ka sow la fana maa caman bɛ so ka so jɔ fɛn min ye dingɛ ye k'a bɔ walasa jinɔgɔw bɛ se ka taa yɔrɔ min na mɔgɔw dɔ bɛ o t'o kɛ
minnu bɛ so kɔnɔ u ka jinɔgɔ bɛɛ bɔn siraba kan siraba de kɛra an ka jinɔgɔ fili yɔrɔ ye ka taa siraba dɔw yɛrɛ kɛ hali u ti ja yɛrɛ samiya dɔw tilema dɔw i yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ waati min de don ji bɛɛ bɛ taa ka taa bɔn kɛnɛ ma fo mɔgɔw ka miiri saniya la adamadenya yɛlɛmana ka kɛ ɲɔgɔn magosa ye k'a sababuya kɛ adamadenw yɛrɛ jogo de ye anw bɛ ko ala ye diɲɛ min dan k'an bɛ ka hɛrɛ ɲini diɲɛ in kɔnɔ mɛ anw bɛ ka waleya minnu kɛ waleya in bɛ ka magosa ta ka se anw ma n'an y'an ka sigida lanɔgɔ ka tiɲɛni kɛ an ka sigida la a tɔɔrɔ bɛ se jɔn de ma a tɔɔrɔ bɛ se anw ma a kasa jugu bɛna bana bila jɔn na a kasa jugu bɛna bana bila anw yɛrɛ de la o de la an k'an ka hakili sɔrɔ tuma dɔ la an ka kow la kuma n'an bɛ ko kan an k'a lajɛ ka taa miiriya ɲuman sira kan est-ce que ne bɛ ka min kɛ a bɛna tɔɔrɔ lase ne ma walima a bɛna tɔɔrɔ lase mɔgɔ wɛrɛ ma fo an ka to ka o jatew de b'a kuma dɔ la a mana kɛ cogo o cogo an bɛ filiw kɛ an ka jamanadenya la an bɛ filiw kɛ donc soko la i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ de b'a la adamadenw de bɛ nin sira kan fan bɛɛ fɛ mɔgɔ si tɛ ka miiri mɔgɔ minnu fana bɛ yen tellement que so location da kɛlɛla bi i bɛ taa so dɔw sɔrɔ u b'a fɔ ko kalo kɔnɔ ko 4000 5000 6000 60 10 30 mais n'i yɛrɛ y'a ye i dabali b'i ban e b'o wari sara e bɛna jumɛn de mara kalo kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la an bɛ gɛlɛya sɔrɔ nin fɛn ninnu caman na anw ka sigida la surtout kɛrɛnkɛrɛnnen Mali yɛrɛ la gouvernement kan k'a lajɛ ka soko ka ko don ba la an m'a ye anw fɛrɛlen don an ka jamana ninnu kɔnɔ parce que an bɛ so jɔ ka espace ta jamanaw la espace t'olu bolo jamanaw la hali ka adamadenw yɛrɛ su dɔ yɔrɔ o espace tɛ yen o bɛ su jeni de walima u bɛ yɔrɔw de sara yɔrɔ dɔ la n'i ka mɔgɔ sara n'i taara su i b'a sara de o de la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ système HLM kɛ u bɛ so jɔ yɔrɔw la ka so jɔ ɲɔgɔn sanfɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka taa cogo min na mais comme anw ka jamana ka bon espace b'an bolo bɛɛ b'a fɛ i n'i ka yɔrɔnin bɛɛ b'a fɛ i n'i ka yɔrɔnin an m'a ye donc o de bɛ kɛ sababu ye tuma dɔ la espace bɛ ta mais adamaden a mana kɛ cogo o cogo a kɛra an bɛ étage de kan o a kɛra an ka terrain ɲɔgɔn kɛrɛfɛ fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ adamadenya de nafa de ka bon aw minnu bɛ ka so jɔ aw ka hakili to adamadenya la aw minnu bɛ mɔgɔw ka so kɔnɔ aw ka hakili to adamadenya la aw minnu fana bɛ yen aw bɛ so jɔ tuma dɔw la aw ka fɛɛrɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ adamadenw bɛn man di n'i y'i ka so jɔ ka bila location na i jija courant ka k'a kɔnɔ i jija jibɔyɔrɔ ka k'a la i jija ɲɛgɛnw entretien olu fana ka kɛ fɛn ka ɲɛ i jija ji a ka k'a kɔnɔ hali n'a t'a kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'o bɛ a yɔrɔ la u ka se ka ɲɔgɔn faamu a ko gérer la cogo minnu na donc n'i ma ɲɛ don natɔ la k'i bɛna dɔ fara i ka so sɔngɔ kan i ka valeur don i ka so la walasa a bɛ kɛ a tɛ digi mɔgɔw la an balimaw an bɔra k'o jatew de fɔ a b'a ye k'a fɔ an nana terrain kɔnɔw lajɛ yan k'a fɔ adamadenya baara kɔnɔna na a bɛɛ de b'a la an nana dɔ ka terrain lajɛ ni aw fana mago jɔra terrain na terrain minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ kuma caman t'a la a b'a kalama Mali la i b'a ye k'a fɔ terrain kelen bɛ taa feere mɔgɔ 4 mɔgɔ 3 mɔgɔ joli ma donc ni aw fana mago minnu jɔra terrain na terrain minnu bɛ yen ni a yɛrɛ bolo kuma caman t'a la donc a bɛ se ka an contacter voilà terrain minnu ni a ko jɛlen don a bɛ se k'a sɔrɔ cogo minnu na o bɔlen kɔfɛ ni minnu fana mago bɛ so la a y'o so jɔ a bɛ fɛ mɔgɔ dɔ ka a ka so gestion kɛ aw ye i n'a fɔ agence caman b'a kɛ cogo min na dɔw bɛ so jɔ mais temps t'u bolo ka taa location wariw fɛnw minɛ n'a bɛ fɛ o fana ka k'a ye a bɛ se ka an contacter walasa an bɛ se ka o service d'a ma cogo min na ka taa se hali so yɛrɛ fana jɔli ma i b'a sɔrɔ so b'aw bolo a mago bɛ mɔgɔ ɲɛnamaw na walasa u ka se k'a ka so jɔ cogo min na donc a bɛ se k'an contacter donc so jɔ an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ walasa a ka baaraw bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na an bɛ se ka ale bi aw dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na mɔgɔ caman de bɛ gɛlɛya sɔrɔ so jɔ la maçon b'i ka nɛgɛw suɲɛ ka taa se ale bi ciment suɲɛni ma o bɛɛ b'a la so ko fana na terrain ko la i b'a sɔrɔ i bɛ terrain ɲini bon a jɛlen tɛ dɔ b'a feere dɔ ma dɔ bɛ taa feere dɔ ma dɔ fana bɛ wuli tilegan fɛ k'ale taara ka kɛlɛfu tigɛ parce que se b'ale ye voilà donc bɛɛ de bɛ nin ko ninnu na donc n'i ma ɲɛ ko i b'a kɛ yɔrɔ lakana ye yɔrɔ min ni i tɛna problème sɔrɔ a la donc an minnu bɛ kɔ kan ni aw mago bɛ terrain na voilà hali an minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na donc ka taa se a ka so jɔliw ma so yɛrɛ gestion ma a bɛ se k'an contacter ni ala sɔnna ma an bɛ se ka voilà aw dɛmɛ cogo min na o baara kɔnɔna na donc an balimaw an bɛ aw fo ni video in diyara an b'a ɲini aw fɛ a ka partager an ka hakili to adamadenya la ni adamadenya kɔni n'an ye hakili to a la hali ni gɛlɛya minnu bɛ n'u nana a la a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya ninnu an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ